ay mana kanda bla kana ya ala kira fagali plan on klalo la wala bena kaba Muhammadu fagali plan fle on klalo ko la kaba ale tita Madina ame kuda ale kan yale ka ko bani aw nyeba wala on ye choisi like kabila bela jelen ka chemine che faru farafara la nyoko ka be che kelen bo Ikrima denge bunye fe ni kira bore na ubede be jen ka gushi nyon fe ka faga wala tina fuko kabila kelen ya faga no kira doro joli be charin kabila ben nyon che tajuru sara ko kuma korintola ni kafiri nunu fere ka bunsa nunu ka janfa ka bo ala kira segena ala kira nyani na mi be ka kule ko jugu ya udare ka nyebe na de Allahu akbar Hindu be kuma afuru chefe no ya Abu Sufyan ya ko Abal Hakam ka ay min fota ni ko be ala kira ka ko ban Chedo jolen ko fuga jeuli sanye kira ko bane ko Muhammadu ko bana chawbe ku belem bolon kono chefaru ni chemine chaw kafri chemunu be ni mati siga jownye kafri farmaw ulu de farafra la nyon kan Muhammadu ba ka sogono ko kata ala kira to snogola ku beka jenka gushaku ko ka ala kira ko ban pepepew mbalma ke mbalma muso juguya ni bembembe on fle kira kan ni jugu wulili kama ijigida alaka jugu ya mainde wa jugu ya minga jugu ni jugu ya be o ni jugu ya ka kina fi ban fe kasuri tanfe ki kandoye kasuri tandoye ala yere koko maude kulube do janama dana ada hali sitane te doye wallahi ulube ke ka janama sokoba fo jugoro ko mau yenga ko chien alabama glande nunu be biribiri la ala kira bora amena ala kira tara amena na Abubakar bora kafiru angado adalembe birifini bileno angado ay murubo ay upre ay birifini korota ayo ni Ali do هذا الفتى يفتديه بنفسه Ali sonaka nindi ki da birifini kono ni chuina ni kameleni ye kabako mogoyede لن يفلت على كل طريق رقيب Muhammadu tesika kishi abada ate kuna jafio fo itanye chenchen ko ani fien jalan ko ay sira bemne magan arabu chefaru ay chari chenchen kan ay do wo kono ay kluju bela jelen lage ay yiri sanfelaw ay fampe yuba kan chempo kana billahi fem bela blaleno aw ye chemi be se alakira kungolo ya mami be se ani alakira kungolo ani Abubakar kungolo ya magan fem be ibe fem amba bedima ni table len furuba mugula ala kilale no akakula kafiri nunumbu kunfe ala kira bora chugo mina ka sokono kafiru jojole no watimi Muhammadu ibolo fa chenchen de la ka yasini kalan ala wajalna min bayni aidim sadda katase aya labama ayo de fie bogola view o chenchen na do kafiru nunun kono ubebe na ka snogo ala kira bora abe bogota ka tu ngolo kan awde jole no ka obene faga kira tara ni chugo de la kafiru mabwa kalama fukata se fajiri dama la ka panga ulikanga do sokono kabe ala kanena ukanda ala ka yafanena uma nyemanga kafiru yo be ka do wo bela jelen kono ni don shitane iblisa ya yere ke maye ki nyagami nunu chela be ka nun kondi de afle kana nu ye fo ala kana Abubakar u dogole no kuluwo min kono yano de kira na Abubakar be kuluwo inde kono adu samakana nu ye fa do ndala de ala ka kaba ko be na ke ande